bolodara chogomina CNT ma nyema ye jekulu do sigi jekulu mi nyema ye professeur Sulemani De no nyeshinen do sharia ko ma o jekulu nyema nyana o commission ad hoc ma tani duru lu de bina jate kekle duru kono ka do isa kawjimu ko CNT bi mefe lanyini akolo halini ya soro ngunu ka be ko do be fe aka gwenga bo CNT la o nga ma o medda ladriyalo ngono folo amina jate minai CNT ga jekulu mauka commission krengreni adoki mana jabi mimpo obina di awma nonu mina ke ansin simbire sisa dani no renouveau ka dunki baru konnala ka soroka mali konnana ko kana kibaru ya umana ni wati na kalanguli kile flala anga jamana konnala Sangabi sabahube nege wolo vlaka ni wati na ekado anga surveillant de prison uluka jateminena na uka chesiri ka bonko sebe hali ni asro mawi nyeno kwa masro la ka fo bi chake yoro mina o yoro infananye yoro ye ma chama erebe abolu kumasi che kama minye jamana kono nyenenkele do surveillant de prison ko sebe hakilina jigina ka donga fo ma ofanando munu ko ni affilié do ministère de la justice la sabula ube kasula deun ani mamunu be no luka nga blasira nyumonga uluka kake ukula koloshili bara ube uluke ulube sega do berala chuya mina awnichi ay aw bismillah anga bisoma daina donki waru konna la memunu bara daile ni kibaru ya mimbora renouveau nyema ya sola ko nyema ube bela jele la donia malikono ani maliko kanko uluko niye kumaka do fulo toy bololo sira ufelala kumaka munu meka jalaki bulokoni si renouveau la ikado siraba kan kasara do CV minkera sibrido soufe ka duguje karela ankoro ko direction no ye nyema ya so yo ko be jemani malide bela jele la donia ka fo ko renouveau ka barake mobili min mabala ka fa kene kan ko o koni si foite ne kasara ko ina o ko be maula donia ka fo ube ka renouveau barakela muntu afo ko ale tikila moko koni tumbe ayere chi dola o kuma ko renouveau ka nyema ya so se ani abolote ne ngo inkonna la yorosuru ani yoroja ina fo nyema uye adangana ya chugo ya mina o na stratege koni na nyema ko kasara iyake o imake kasara bela jerele ka koye olu koni mu fara mamunu kasara la olu somo takan kaseka do ke munu njokina olu bi noya chugo mina munu yerenta ya mana ke bada dali kaseka noya olu ye o minye ka do nimbataki koni tegeno blala novembre kalo kile gale maminya tegeno bla oye renouveau nyema ni o Zakaria o fombaye na mbora ye no ami do kibore ko na la mali lokoli ta kum la le do kunu na ina fo jamana fama ya buluda chugo mina o fora chugo mina fo karati yoro chama na halini ya soro parawbe yoro do tala onga angoni wulika jo kunfolo mununge kunu obetalike logoliso mimbe ni oye ine masa siseye ni obenyara la ka ofe malire ka famblo nyemara nyema bani oye docteur Shogel ko kala maiga ka fara ministry mi nyeshine do walango mani oye Dede Usman ye olunu ikado ukrefe ma chama nturanyu anko ani la koliko ko nyana bo bato kaseka ta logoli ine masa sisela femi metalike kala wulili bara ukundo ni follow ke yeni no wa ko zirafra karla erebe ndole ndeta projet bara bolo do kundo na ne obi wele na sarakana ko un élève un arbre lokoli dengele yirikele o ko akunu ye kaseka figida la kana ni matrafa ni ngo toboto eleni jakungo keleli o biseka ke traifa tiny ani wati yele ma kololo biseka banga bo anga marawla chugamina astanjalo aleni matala watara jamai dana ya dawluka unana ni menya ko ka ofleni nege kenye shegin de la drapeau yelela école fondamentale ine masala nyari la premier ministre mi nyeshilen do kalanko ma école den somogo école karamogo demebaw olu bela jelene kumbeni kenen kan école ta e bié novembre kalotile folo ambi barka da alay bebia école acteur be akera école karamogo ya akera école diw ya akera école den somogo bede bien drapeau yelena hymne national dara antara classe kono classe minu fleni ni mo min tumbe école ni do salon ni nana nyina ibe flama ame min ni ala fe nyina année scolaire aga ke année scolaire basigini
girin kana y'a kɔnɔ gɛrɛgɛrɛ kana bɔ a kɔnɔ. Kilasi 30 de labɛnna ka di ni ekɔlidenw ma dɛmɛbaw sababuya la ka denmisɛnninw bila kalanyɔrɔ ɲuman na walasa u ka kalan ka ɲa lahalaya ɲumanw kɔnɔna na o de ye jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye. A ye thème min ta cette année, c'est placé sous le signe de la lutte contre le réchauffement climatique. Dia min bɛ ka caya yɔrɔ bɛɛ la o de kama a ye jiri tugu président tɔgɔ la ka kelen tugu premier ministre tɔgɔ la ani madame le ministre fana ye jiri kelen tugu. Maliyɛnw bɛɛ écoledenw bɛɛ kan ka jiri tugu u ka école la o bɛ se ka gɛlɛya dɔ bɔ gɛlɛya la ka Mali kura jɔ. Mali kura a fondation Mali bɛna jɛya dans quelques années. Denmisɛnninw min filɛ nin ye yani u ka lamɔ ka kɛ maabaw ye o k'a sɔrɔ Mali sumaya kɛlɛ tɛ Mali la maliyɛnw bɛnnen don Mali ye jamana ɲuman de ye an b'o baara de la. Malala Yousafzai ka fɔ la ko denmisɛnnin kelen école karamɔgɔ kelen bigi olu faralen ɲɔgɔn kan bɛ se ka diɲɛ falen o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲinɛ kalanko kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na. Tabarikala bigi ni kaye bɛ se ka diɲɛ falen ani lɔgɔli karamɔgɔ ni lɔgɔliden kelen nka jamana ɲɛmaaw ni maradenw yɛrɛ fana ma bɛn ka jamana bila fɛn bɛɛ sanfɛ o fana bɛ se ka Mali falen. Lɔgɔlita hukumu kɔnɔna na lɔgɔliso min bɛ yen ni o ye Sogonikɔ lɔgɔli dɔ bɛ yen ni a bɛ fɔ ko Sogonikɔ F olu ka lɔgɔli maa ɲɛmaa n'o ye Mahamadu Sidibe ye maa tɔw bɛ lɔgɔlita girinka jɔ la tuma min na cɛ dɔ kɔni ni haraw donna o kan ni gazi kɔni ye ka yuguyugu a kan ko fɔ a tɛ a bunɛ a ni la fa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sennɔ ye ka a ka biro kɔnɔnaw yɛrɛ minɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ fa bɛɛ fɛ nka a jatigɛ bonyana ni masiba ye lɔgɔli karamɔgɔ ɲɛmaa in kɔni ye woyi da waasa dɛmɛ bɛ don a ma cogo min na o kɛra sababu ye maa min kun nana dankara la tɛgɛ ka da o kan wa ko kɔni sɛmasamali fanga bonyana nka jate kunfɔlɔw y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔta min ye wale kɛ k'o tun ye lɔgɔliden kɔrɔ ye lɔgɔliso kofɔta ninnu na min yɛrɛ bugunatigɛw ni a ka kisaw bɛɛ lajɛlen dɔnna nin waati ninnu na ko kun ye fɛn min ye waati nataw la ni enquêtes jafara o kibaruyaw na di aw ma ko ɲuman n'an bɔra ye CNT cɛden minnu sigira ko ka député bulon nɔnɔ bila waasa furancɛ fanga kɔnɔna la sariyaw bɛ se ka ta jamana galazone n'a balani kana to sariya ko o nasiratigɛ la olu maaw kɔni ka cɛden bɛ n'o ye Isa Kawujimu ye latigɛ y'a binna kan sabula kiiri tigilamɔgɔw y'a wele k'a fɔ ko a b'a la ka lagosi ta ka ɲɛsin jamana ma o dun ye sariya sɛbɛn dɔnbaaw ka fɔ la ko o ye tantɛgɛ ma caw ye min bɛ dankari maa na o kuma min ye sutura birifini bɛ Isa Kawula pangɛrɛw kɔni kunna nka o bɛɛ n'a ta min bɛ tali kɛ CNT olu maaw kɔni y'a boloda ka se ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi n'a bɛ f'o ma ko commission ad hoc jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen y'o ye minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli ni hakilijagabɔw kɛ nin ko min filɛ an jɛɲɔgɔn da la an bɛ fɛ a ka kɛ cogo di sariya ni taabolow kɔnɔna la o baaraw kɔni maaw sigira ka ban a wulikajɔ tɔw bɛna kɛ cogoya mun na waati nataw na olu bugunatigɛ di an ma nka Lamusa Sanɔgɔ ale ye ɲɛnini dɔw ka koɲɛw kan an k'olu lajɛ. Malien bɛ k'a bila kunkolo la ko commission in tigi kun tɛ ko k'a fɔ dɔrɔn ko Kawujimu ka bɔ justice bolo ten a tigi kun tɛ fɛnɛ ko k'a fɔ k'a ka t'o bolo mais a tigi kun ye ka ko lajɛ kuma min na an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya sɔrɔ a la cogo min na pour que nin fɛnɛ kɔfɛ commission fɛnɛ bɛ mesure wɛrɛw ta minnu b'a to nin n'a ɲɔgɔnna ninnu u tɛna na cogoya mun na donc commission bɛna baara kɛ o de kan. O la an tɛ se ka dɔwɛrɛ fɔ an b'a fɔ dɔrɔn commission b'a ka baara kɛ o baara jaabi n'o fana bɔra mɔgɔw bɛ bɔ o kalama fanga yira ɲɔgɔnna tɛ tɛmɛ anw ni kiriko bunakun ni ɲɔgɔn cɛ parce que an bɛ transition fanga min na an bɛɛ de haminako ye kelen bɛɛ haminako ye kelen jamana ko la mais ko dɔw bɛ yen a bɛ se k'olu lajɛ cogo wɛrɛw la an ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ o ma kɛ ni fanga ye k'a sɔrɔ o ma kɛ ni ɲɔgɔn wɔsi maliyɛnw kɔni k'u hakili sigi ko CNT tɛna taa i kɔ da justice kɔ a la an y'a fɔ justice min fɛnɛ ma k'a ka baara kɛ a lafiyalen kɔnɔna na. Isa Kawujimu yɛrɛ a bɛ yɔrɔ min na bi an ka sɔrɔ a b'a ka faso fɛ a ka ko nɔgɔya mɔgɔw bolo ni mankan in
Mali mɔgɔ tɛ ni mankan in na sisan. Cɛ ye cɛ de. N'i filila n'i y'a dɔn k'i filila o b'i ka ko caman nɔgɔya. Bibi in na ni ne tun y'ale ne tun b'o bɔ de k'an bolonɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ u k'an bɔ CNT kɔnɔ ka ko nɔgɔya bɛɛ bolo. Mɔgɔ minnu dara la k'a bila ni place in na n'ale ma danaya minɛ fa ne hakili la ale kan ka ko nɔgɔya olu bolo bi k'a fɔ mɔgɔw ka yafa ma CNT ko in ale y'a sen bɔ a la. Voilà, o de kun cɛ bɛ ɲɛ parce que ale taara bolo mun kan ni ye CNT la ye ma da la n'a ni CNT mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ nin na tugun. Tabarikala bɛɛ n'i ka hakilina don nin ye CNT maa dɔ yɛrɛ fana ka kumakan ye hali ni y'a sɔrɔ maa caman fana bɛ k'ale ka kumaw ni kuntilennaw tɛngɛlɛmɛ ni kuma kɔni dira i ma maa ka hakilina ye min ye bɛɛ bi bonya n'i ka hakilina ye Abubakar Sidiki Fɔnba ale fana y'a ka hakilinaw di bɛɛ lajɛlen bi bonya n'i ta ye Isa Kawojimu kɔni bɛ waati min na sisan a bɛ i k'a dɔn kaso kɔni na Bamakɔ yanni nɔ yani ko bɛɛ lajɛlen jateminɛw olu ka ɲɛ sɔrɔ CEDEAO maaw olu ko nin kalo kura ni tile 7 ko u bɛna sigi dɔ kɛ nka sigi nin bɛ kɛ sigi balen ni sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ kɛ Mali Cuala kuma ani Laginɛ Conakry Cuala kuma kan. A ma sɔrɔla k'a fɔ gɛlɛya bɛ ni jamana fila la ni u ye fanga jaso ni gɛlɛyaw ye Mali ta kɔni tɛntɛnni caman bɛ o la sabula cidenw cira anw ma siɲɛ caman ka taabolo dɔw fɔ o y'a sɔrɔ fana kunun tɛnɛ fana tun ye don min a tun fɔra ko Mali jamana faamaw ka gafe minnu bɛ sɛmɛnciyali kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ k'a fɔ Mali kalata waatiw ye ninnu ye nɔgɔ ka bɔ kow la i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ sa CEDEAO maaw na kɛ n'u b'a fɛ ka hakilina laban dɔw ta nin waati ninnu na ni jamana filaw ka koɲɛw kan nka a dɔw ma se fɔlɔ sabula kalo ni tile 7 don nka yan'o cɛ e ma fifa minnu na o ale fana b'a tɔ fisɛfisɛ an ye. O bɛ jamana ɲɛma tɔw kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye u y'a jira k'a fɔ k'u kan ka ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ ka kuma Mali jamana ale ni Guinée jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu fila minnu ni camancɛ fanga waati la jamana ɲɛmaw u ye fɔkabɛn kɛko la fo ka don dɔ suganti u ye sommet dɔ boloda u na ɲɔgɔn ye min na novembre kalo tile 7 a bɛna kɛ Accra ka kɛɲɛ ni RFI mɔgɔw ka kunnafoniya ye o sommet hukumu kɔnɔna la u bɛna kuma Guinée camancɛ fanga kan ani Mali fana camancɛ fanga Nana Akufo-Addo ni ale ye Ghana jamana ɲɛma ye ale n'ale ye Bamakɔ yan nɔ octobre kalo tile 17 tɛmɛnen a ye kumakan gɛlɛnw fɔ a y'a yira k'a fɔ k'an ka jamana ɲɛmaw ko élection fɔra ka kɛ wagati mun na u kan k'o don labato a y'a yira k'a fɔ ko kalata minnu bolodalen don février kalo tile 27 nata san 2022 kɔnɔna la k'u k'olu labɛn a ɲɛma hali ni o y'a sɔrɔ maa caman bɛ k'a fɔ Mali la yan nɔ ko ka dɔ fara camancɛ fanga waati kan. Tabarikala ma fifa menu na o hale ka ɲɛfɔliw tun ye nin waati min na sanga 42 o dafara coy i ka dɔn k'a fɔ awa nɛgɛ ale ɲɛ 7 ka jefalekaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana sigida minnu bɛ o yɔrɔ ninnu masurunya la Bɛlɛdugu dugu kuru kara kɔrɔna tilebi ni bani kɛɲɛka ani Bɛlɛdugu ka den minnu bɛ Mali fan o fan ani diɲɛ yɛrɛ jamana wɛrɛw la k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma u ni tile u ka bɛn ni u ka waati cogoyaw kɔni ye Fanta Tangota ni ɲɛ kibaruya minnu ko fɔlɔ ye yani an ka tɛmɛ ɲɛmisɛn ta kukura. An bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye Amadu an bɛ a lajɛ Suri Ibrahim Diallo n'an sera ka ale lasɔrɔ a ka se ka an ladɔnniya bi sɔgɔmaden in na taa ni ka segin bɛ cogoya min na Bamakɔ sira kanaw la an kɔni t'a dɔn Suri bɛ yɔrɔ kelen min na sɔgɔmaden in na nka anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Fuseni Dawu ale bɛna wele bila Suri ma a bɛna an kunnafoniya taa ni ka segin kan.